أتوجه إلى كل المسؤولين. Malin minnu bɛ yan bi lakandalen de don bon jamana ɲɛmaa ka discours kɔfɛ fɛnw kɛra mais fɛn ma maliyɛn sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ vraiment dankari kɛra min na quoi min ye maliyɛnw sɔrɔ anw ka kalanden u ka secrétaire général denmisɛnnin dɔw taara tasuma minɛ u ka immeuble dugumala la mais an ye polisiw wele polisiw taara u ye denmisɛnnin ninnu gɛn à chaque fois que n'u y'u gɛn u bɛ tila ka segin tugun quoi o kelen kelenw kɛra quoi. Farafinna jamanaden tɔ minnu bɛ yen u minɛ cogo bɛ cogo di an bɛ nin wagatinin min na Tunisie n'a ma ɲɛ k'aw bɛ yen. Farafinna jamana minnu bɛ kalan na ani minnu bɛ baara ladege la ni sɛbɛn b'u bolo problème t'u fɛ u tɛ problème sɔrɔ mais sɛbɛn tɛ minnu na i b'a fɔ an ka kɛrɛfɛ jamana ma sigida dɔw bɛ yen olu ka lasigidenw caman de bɛ yan donc problème yɛrɛ daminɛna olu de sababu la mais an tɛ se k'a fɔ k'u bɛɛ man ɲi minnu bɛ na k'a fɔ ko sɛbɛn t'u bolo mais u b'u la minnu bɛ baara kɛ u nana baara dɔrɔn kama u tɛ don délinquance la u tɛ foyi foyi mais jamana ɲɛmaa ka laseli kɔfɛ mɔgɔw bɔra parce que i b'a dɔn tuma dɔw la bɛɛ ka ɲi u b'a fɔ a ma cogo di bamanankan na tagala ka tɛmɛ b'a kan donc ni kuma tun bɔra k'i sigibagaw yɛrɛ da min ma kɛ ɲɛmaa ye a tun bɛ se ka faamuya mais fɛn bɔra fɔ sanfɛla de la donc o de ye ko in gɛlɛya kosɛbɛ quoi. Mali jamana ka lasigidenso bɛɛ Tunisie ye u kɛlen don ka wulikajɔ jumɛn ta aw kama yaasa aw bɛ se ka makaran hali bi. Mali lasigiden minnu bɛ yan aw ni o conseil mɔgɔw n'u ye réunion kɛ an ye décision min ta donc u ko maa o maa n'i bɛ fɛ ka segin ka taa Mali la i bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ ni tɔɔrɔ fana ser'i ma parce que an ye numéro vert fana bila ni tɔɔrɔ sera maa o maa ma i bɛ se ka weleli kɛ pour que an ka t'i dɛmɛ an ye numéro vert bila pour que ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ parce que fɛn bɛ cogo min na n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na quoi. Le discours de haine, l'appel à la violence, l'appel à la haine à l'encontre d'un frère et sœur subsahariens ne représente pas la Tunisie.